An sɔgɔma. Somɔgɔw? Nse. Ne ko i t'i ɲa n ma i k'i ka barama kulo kelen ni singa n ma wa? N bɛna papa ka daraka dilan yan'a bɛ wuli. E ko jumɛn? Ka ɲa n ma k'i ka barama kulo kelen ni singa n ma. N bɛna papa ka daraka labɛn yan'a bɛ wuli. Ee Ala. Ɔ ne ka ɲɛ i ma. Ka n ka barama, ne ka barama, n kɔɲɔna ni barama min ye. K'o kilo kelen ni k'o di e ma. E ka t'i cɛ ka daraka dilan o kɔnɔ. O t'o ye sa? N t'a di. N t'a di bi, n t'a di sini. Tɛ ne ko na ne k'i ɲininka dɛ. E ma kɔɲɔ dɛ. A ne kɔɲɔna de o. Walayi ne kɔɲɔna de. Ne somɔgɔw ye minɛn sugu bɛɛ bila ne kunna. Halisa ne ka minɛn tɔw filɛ an ka so de. I tɛ k'i somɔgɔw k'i kɔɲɔ bɔ. Ne ka baramani tɛ di fɛnɛ. Awa, a ni su ani fa tɛ juru sara, olu fana tɛ kelen ye dɛ. A ka surun ɲɔgɔn na. A bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na. A bɛɛ ka surun parce que i sera ne ma yan de o. Tɛnɛ kɛ ne bɛ min f'i ye, kana to ka ne bila kuma, ne tɛ kuma caman fɛ dɛ. Kana to ka ne bila kuma la dɛ. I y'a mɛn kɛ, aw filɛ nin ye kɛ, aw bɛ nin de kɛ parce que ne farali kama diya ye, sinaya kɛlɛ tɛ yan. O tɛ o tɛ ne ni cɛ o. Parce que ne t'e jate n sinamuso yɛrɛ ye. E yɛrɛ k'e lajɛ kɛ, mɔgɔ mana e yɛrɛ tɛnɛ jɔlen lajɛ ka ne yɛrɛ Awa lajɛ. Ee masa. Tɛnɛ, n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna. Muso, n'i ye k'i muso ɲɔgɔn ka minɛn singa, i ma kɔɲɔbɔ de. N'i ma kɔɲɔbɔ, segin ka taa i ka kɔɲɔbɔ kelen. A filanan ye min ye, ne yɛrɛ bolo e tɛ ne man ka se ne ma k'i bɛ fɛn singa ne yɛrɛ fɛ yɛrɛ. Ayi, parce que e y'i jɔyɔrɔ bila a mɛnna o. I y'i jɔyɔrɔ bila a mɛnna. N'i y'a ye e cɛ taara ne furu ka na ni ne ye, c'est que e t'i jɔyɔrɔ la de. I dɛsɛlen don i cɛ la de. Parce que i nege yɛrɛ t'i cɛ la. E bɛ yan nɔ yɛrɛ parce que somɔgɔ furu de don. E ta ye somɔgɔ furu de ye. Ne dun ta ye diyaɲɛ furu de ye. Ɛɛ Awa, ne bɛna kumakan kelen f'i ye bi. I k'o lamɛn kosɛbɛ, i tulo dayɛlɛ i k'a lamɛn. Ni ye e Awa ye du in kɔnɔ yan bi, ne tɛnɛ de sɔnna. Ni ne ma sɔn, san kun t'i sɔrɔ yan nɔ. A fɔ kari. A fɔ safurulayi. N y'a mɛn ni fali tulo ye. Ɛɛ muso ka sɔn muso wɛrɛ ka fari kan. Awɔ. Fo ka diɲɛ baw ma kɛ. Awɔ, ne ta kɛra ten. E tɛnɛ tɛ yan, n'a kun bɛnna e ma ko ne ka fari kan, diɲɛ kun bɛ wuli, e kun tɛ sɔn. Ni ne kun ma sɔn, san kun t'e sɔrɔ yan. Ne de ye sira di. Walahi i da sago de ye parce que a bɛ min fɔ ne ɲɛna so kɔnɔ e t'o dɔn. A bɛ min fɔ ne ɲɛna e t'o dɔn. Ne tiɲɛ na. A bɛ min fɔ ne ye kuma e t'o dɔn. Tɛnɛ. Walahi ne b'i sigi cogo dɔ du in kɔnɔ yan. I bɛ tɛmɛ ne Awa la mɔgɔ si. Mais i t'i sigi cogo dɔn, o de ye problème ye. I t'i don yɔrɔ dɔn, i t'i bɔ yɔrɔ dɔn, i t'i ka ko kɛ cogo dɔn. Ne b'i ka ko kɛ cogo dɔn, e man ka se ne ma k'e bɛna barama singa ne fɛ sa. E bɛna barama singa e sinamuso fɛ mun na? E ye sinamuso sago de ye. Walahi diɲɛ yɛlɛlen la. Awa, e tɛ min kalama kɛ, e ta bɛ fɛn ɲɛna so kɔnɔ cogo min na, ne fana ta bɛ fɔ ɲɛna so kɔnɔ ten. N'a fɔra k'an ka ɲɔgɔn minɛ ten, e bɛ dabarabaya kan min na, i b'i clapet k'i b'a fermer. I tulo bɛ ne la? Molobaliya, i ka nantankoloya, i ka siritigɛlenya, i ka kɔnɔ wo kelenya, i b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne tɛnɛn kan. I tulo bɛ ne la? I ye ne sɔrɔ n cɛ kunna. Alhamdulilayi. Barama kulo kelen ɲinini ye e fɛ, o tɛ se ka kɛ diɲɛ wuli ko ye ne O ye bolo. koba de ye. O ye koba de ye Tɛnɛ, n'i t'o kalama de k'o f'i ye, o ye koba de ye. O ye ne ka musokisɛya de ye o. Parce que ne kɔɲɔ bɔra de. Yɔrɔ dɛ, Awɔ, i mais kan e ka ma fɛn sɔrɔ. sɔrɔ cogo min na dɛ. A bil'i kunna n'i ye muso dɔ kɔni farali kan kɔni, muso fɔlɔ kɔni kan kɔni, c'est que i jɔyɔrɔ bila de. I tɛ s'i cɛ minɛ cogo de la. Ne Awa de bɛ ka na cɛ minɛ cogo ɲɛ yir'i la. Yɔrɔ dɛ. Ne furula de kama. Mais e m'a sɔrɔ kɔngɔ b'a la kɔni. I ɲɛ bɛ n na o. I ɲɛ bɛ ne la kɔni. Mais e m'a sɔrɔ kɔngɔ b'a la kɔni. I y'a balolen de. Ne t'o dɔn. A ɲalen de. K'a tugu a kɔ. Kabini nana a mugura. Han. K'a tagabolo changer. Han. E n'a tɛ k'i ne ni ɲɔgɔn cɛ sa. Han. Walahi hali ne su e bɛ e bɛ e bɛ e bɛ dɛsɛ k'i pan kunna. Han. Cɛ bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan sa. Walahi. Cɛ ne man ka fara ɲɔgɔn kan o. Walahi. Ka bila so kelen kɔnɔ. Walahi. Mɔgɔ A cɛ a y'an tɔɔrɔ sa, a y'an tɔɔrɔ. A y'an tɔɔrɔ ni mankan ye. Hali mɔgɔ tɛ se ka da ka sunɔgɔ. Aw hakili la de k'aw mɔgɔ fila dɔrɔn de ye sinamusoma de ye wa? Han? Aw hakili la de k'a sinamuso dɔrɔn de ye diɲɛ kɔnɔ yan nɔ wa? A bɛɛ ye Awa nɔ de ye. N'i ye mankan fɛn o fɛn du kɔnɔ, a bɛɛ ye e nɔ de ye. A banna. Barama kilo kelen sigi a ma, o sera nin bɛɛ ma. A banna koyi cɛkun. An ka dutigi tɛ ye sa. Bɛɛ n'i fara an na. A to an ka lafiya, a to an ka nɛnɛkili. I sen bɔ an ka furu la. I da bɔ an ka vie la. Jɔrɔ n'i ta ye wa, kana n'i pɛrɛn ne kunna ne ka gabuguda la dɛ. Ne bɛ n ka foyer de kɔnɔ. Ne bɛ n ka furu de la. I tulo bɛ n ka kuma la. I b'i pɛrɛn i muso de kunna. I t'i pɛrɛn ne kunna dɛ. I muso tɛ ne ye. I muso tɛ ne la, a ka dan nin ma. An ka ko ti ɲɛ sira nafigi. Aw sigiɲɔgɔn nafigi de b'aw da don mɔgɔw ka vie la. Ko min b'aw fila ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a ɲɛfɔ. Walahi a b'a N'aw b'a ka ɲɛfɔ. sinaya kɛ, a y'a kɛ a ka kun da ka bɔ a E ma. k'i da bɔ ne la sa. E E k'i da bɔ ne la cɛbakɔrɔ fugari, cɛbakɔrɔ nafigi, cɛ min bɛna sigi muso ka ko la kɛ, o ye cɛbakɔrɔ nafigi. Bɛnkɛ sabali. Nafigi Sabali, la. nin to yen nɔ. Hali sini an man ka mankan kɛ. Nin to yen. Hali sini an man ka mankan kɛ bɛnkɛ, e ko cogo di? Mɔgɔ lankolon, nafigi. N'a bɛ don an ka so, a ye don an ka so n'aw sen ye, aw kana don n'aw da ye dɛ. Nafigi bilalen. Fɛn min bɛ e tɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛ, e b'a fɔ. E tɛ yan. N'i y'a ye bɛnkɛ bɛna ka na e kɔkɔrɔma don ne kan kɛ, ka sɔrɔ a ma ko ɲɛɲini kɛ, walahi ko min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a fɔ n'a tolila a kasa bɛ bɔ. N'a tolila a kasa bɛ bɔ. N'Ala sɔnna a ma. E tɛ, e bɛ tila nin bɛɛ lajɛlen na. Awɔ. Ka bɛn ni anw ye yan. N ka tila. Awɔ kɛ. N ka tila. N ka ye tɔmɔ Nka ne bɛ kare tila kɔnɔ de wagati ka min na. na. Awɔ, a ne tɔmɔ kare A ye kɔnɔ, tɔmɔ ne de ka b'a na o. ɲɔgɔn kan. Donc i b'i hakili de fara Kare ɲɔgɔn kɔnɔ kan. mɔgɔ in de y'a I k'i kunkolo yɛrɛ kɛ dɔn tan, ka kɛ tɔmɔlen tan, de. ka kɛ tan. Barama kulo kelen singɛnnen bɛ se nin ma, ne hakili la ko e ye hɔrɔn de ja, e ye I t'a dɔn hɔrɔn ɲini. kolon de. Kɔɲɔbɔ bali, muso kɔɲɔbɔ bali, sinamuso ka taa n'a don a sinamuso ma ko i ka barama singa ma, n tɛ faden sagoya ye. Sinamuso sago, diɲɛ yɛlɛlen la. Mɔgɔ lankolon, mɔgɔ tɔɔrɔla ninnu. N sɔgɔma papa. N sɔgɔma. Ne ko mun mankan de bɛ kɛnɛ ma yan de? Eh papa, ko ne de ko Awa ma k'a ka barama kulo kelen ni singɛ ma, n bɛna e ka daraka dilan yanni i bɛ wuli. Awa de filɛ ka diɲɛ jɔ ne la nin ye tan. Tɛnɛ, o bɛ se ka kɛ cogo di? O dun de kɛra dɛ n fa. I b'a fɔ ko barama kulo kelen kuma tɛ. Ayi, Awa tɛ sɔn o ma Tɛnɛ. A bɛ se ka kɛ e m'a faamu, sinon Awa t'o mɔgɔ ye. O dun Ɔ, mun de bɛ yen? Wa, kana da tɛnɛ ye dɛ. Kana da tɛnɛ, n tɛ fɛ an ka se ɲɔgɔn ma. Tɛnɛ filɛ nin ka taa ne sɔrɔ tobili la, ko ne ka n ka baramani nimero kelen d'a ma. N ko tɛnɛ, n ko barama nɔgɔlen filɛ, a ta i k'a ko n bɛ tobili la. K'ale bɛna e ka daraka dilan. Tɛnɛ ko ko mun de la ko ne ye da sɔrɔ ko k'o fɔ ale ye, ko fo ne de ka wuli k'o barama ko k'o d'ale ma. N dun ma kuma jugu foyi foyi fɔ. Tɛnɛ ye nɛni sugu bɛɛ fɔ ne ma. Tɛnɛ ko k'i bɛ to k'a fɔ ale ɲɛna so kɔnɔ sufɛ, papa, ale fana bɛ to k'o fɔ e ju t'o la dɛ. K'i b'a fɔ ale ɲɛna ko e ne tɔmɔ kare kɔnɔ, papa. Ko ne tun bɛ bolo kɔnɔ yaala de la. Tɛnɛ, ne delila k'a f'e ye waati jumɛn ko ne ye Awa tɔmɔ kare kɔnɔ? I nana cɛ papa, e ne tɔmɔ kare kɔnɔ. Fɛn min bɛ e ni ne ɲɔgɔn cɛ, e t'o dɔn wa? Tɛnɛ, mun de la e sɔnna ka nin kelen kɛ? Ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la. Ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la wale papa, ne tɛ ne fɛ hali k'a labila ne ka taa n ka so wale. Ne labila ne ka taa n ka so wale. I ma mun wa? I ma mun? Tɛnɛ, ne m'a f'i ka sabali. A bɛɛ n'a ta sabali. Walayi ne m'i togo dɔn. E bɛ taa ka bɔ du in kɔnɔ ka Awa to yan nɔ. Ne m'a fɔ i taa ka di ka tɛmɛ Awa kan yan nɔ. N'i tɛ fɛ ka Awa, i b'a y'i ɲɛ la yan nɔ. E bɛ kɛ mun mɔgɔ la tuguni? Et puis i bɛ ne ni Awa bila ɲɔgɔn na ko ne ko ne y'o tɔmɔ ɲama kan. Ne delila k'a f'e ko ne y'a tɔmɔ ɲama kan. Han? Ne m'a fɔ i k'i ka keleya jugu i k'a kun tɛmɛ ka bɔ n kan. N tɛ manamana ko la dɛ. Don o don mankanba du kɔnɔ yan nɔ, ne t'a la quoi. N'i ma ɲɛ a kɔ, i b'i ku ta i bɛ taa aw ka so. Est ce que i bɛ ka n ka kuma faamu wa? Ne yɛrɛ de lafiyalen tɛ du kɔnɔ. Tɛnɛ bɛ tila ka taa bɛnkɛ wele, an sigiɲɔgɔn kɛ yen. O ka tila ka n'i da sago bɛɛ fɔ ne ma. E Ala, ne ɲani na koyi. Ka bɛnkɛ wele, bɛnkɛ ka da sago f'i ma. Tɛnɛ, o ma la fa de b'e la, n ko fa de bɛ fɛ ka wuli e la. E ka mɔgɔ wɛrɛ wele o ka n'a da sago fɔ ne muso ma. Fɔlɔ y'a sɔrɔ ne min minɛ n kɔrɔ yɛrɛ kabini ne furu la dɛ. Kabini ne furu la, fo ne y'a sɔrɔ ne ye garikisɛ kelen ne y'o tigɛ e la dɛ. Ne y'an bɛɛ de kɛ kelen ye. Tɛnɛ, ne tun bɛ k'e bonya. Ja e ni bonya man kan. N tun t'a dɔn i bɛ sɔn nin ma walayi. E ka barama singa ma, n'a ko k'a t'a singa ma, o la barama dan y'aw ka barama ya. Ne yɛrɛ m'a fɔ ko n t'a singa dɛ, n'a k'a ko de n bɛ tobili la. Bɛɛ b'a dɔn n'i bɛ ka tigɛdɛgɛ nan tobi, a bɛ bɔn n'i bɔra a kɛrɛfɛ. Awa, e k'i makun sa. Ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ jo b'e fɛ o. I ɲɔ foyi tɛ nin na. Hali n'i ye kuma, i b'a dɔn k'a fɔ ko nkalon de dar'i la. O ma ale kɔɲɔ ma bɔ wa? E natɔ ka bɔ aw fɛ, e kɔɲɔ ma bɔ wa? E fa n'e ba b'e kɔɲɔ bɔ ka minɛn d'e ma. Jagoya de don a b'a ka kɔɲɔ minɛn d'e ma, e k'i ka tobili k'o la. Walayi bilayi, n bɛ n kali fɛn min na, a ka bɔn n ka kali fɛn ma. N tɛ fɛ ka n ɲɔgɔnna wɛrɛ mɛn tulo la, kuma tɛ k'a fɔ ko n y'a ye mɛn n ɲɛ la. N'i y'a ye don o don, i hakili tɛ fɛn min na, a bɛ bɔ a la. Manamana mɔgɔ sigilen filɛ. Tɛmɛ ka wuli ka bɔ yan. Walayi nkalon de dara ne tɛnɛ na, ne ta yira Ala la. Ala de b'aw sara walayi. Awa. An bi. I ma mun sa. Ne y'a bɛɛ faamu. Wa ne y'a dɔn k'a fɔ ko nkalon de dar'i la fɛnɛ. Nka nin ma se kasi ko la sa. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i ka ko ka bon ne ma cogoya min na. E yɛrɛ b'o dɔn. An ka papa yɔrɔnin min fɔ fana ye ne tɔɔrɔ dɛ. E bɛ to ka sufɛ kuma fɔ a ɲɛna papa e fana tun b'o fɔ ne ɲɛna dɛ. N bɛ n kali Ala la kuma tɛ tɛmɛ ne n'a cɛ. Ni ne donna tɛnɛ fɛ yen, ne dan ye ka n da ka sunɔgɔ ye. Hali waati dɔ tɛnɛ bɛ dumuni min tobi walayi ne t'a dun. O ye tiɲɛ ye. Walayi ne t'a dun. Awa e ka ko ka di ne ye sa. Ne ko min k'o de bɛ kɛ. Ni ɲɔgɔn fila tɛ kɛ n ye min fɔ a ye n'a y'a fila kɛ i hakili tɛ min na n b'o k'a la walayi. I b'o k'a la. Walayi n b'o k'a la. Awa jolie. Ne bɛna ka bɔ da la. I bɛna na jumɛn de tobi bi? Tigɛdɛgɛ na kɛ ɲuguman. I teliya ko bɔ kɔngɔ bɛ n na. Sakɔ ko t'a la dɛ. N'i b'i ka ko la, a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. I ye min kɛ bi n tɛ fɛ i ka segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Ni ne muso bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a dɔn i tɛ tiɲɛ fɔ, i da bɔ a la. E bɛ se ka wa neni cogo di ka di tɛnɛ ma? O ye mun ko ye? K'a neni wa? Ne ye muso furu waati min na, i ma bɔ a furu waati kalama dɛ. Wa i ka dɔrɔmɛ t'a la fɛnɛ. N'i y'a dɔn i tɛ se ka tiɲɛ fɔ, i b'u to yen nɔ. N terikɛ, ne m'i hakili sigi musoko la. Ne m'i hakili sigi musoko la. E laban bɛ sara jugu cɛ. Cɛ ne y'i tɔgɔ bɛɛ yan koyi. Ne y'i cɛ ka na lama ye ka tila k'i muso tigilama ye. I hakili sigi dɛ. N bɛ min f'i ɲɛna o y'o ye. E ka foyi t'a la. Ne de bɛ muso mara mara cogo min ye n diya. I y'a faamu wa? An tɛ dɔwɛrɛ la, an bɛ luwanse de la ɲɔgɔn kan yan nɔ. Kana fɔ i bɛ ne muso mara dɛ. Est ce que i y'a faamu wa? Nin ka k'a laban ye. N tɛ dɔwɛrɛ f'i ye, n dan y'o ye. Mɔgɔ lankolon jɔlen na i b'a ye. E ta tɔ a laban bɛ k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan nɔ. Ka ne nɛni i muso nɔfɛ. N y'a faamu. Ma. Ma. Na madame. Mun de b'e la? Ne foyi tɛ ne la. Kɔri ni mama ma ka ko ninnu daminɛ. Ni Adama anw ka ko bɛ ban wa? Ne b'a dɔn e ni mama ka kɛlɛ o kɛlɛ la ou a ka mankan o mankan na mama de jo t'a la. Mais ne yɛrɛ bɛna taa kuma mama fɛ. Bi kɔni a kɛlɛ a bɛɛ bɛ ban bi. Adamu, i ye denmisɛnninw ko ma dɛ. Min n'i ba ka kɛlɛ o ye ko to yen k'i da b'o la. An bɛ ɲa a la o. Sigi de don. An bɛ ɲa a la. I y'a faamu? Kan'o k'i kunna ko ye, kan'o k'i kunna doni ye. K'i b'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ ko kɛ kɛlɛ ko la quoi. I y'a mɛn wa? E k'i da bɔ a la dɔrɔn k'a to ten. E kun b'a to ne ka taa kuma mama fɛ bani. Ee Sira a to ten sa. A fana ka ji sumani k'a koli ji la de. A to ten. Don o don mama de bɛ mankan na mɔgɔw da la du kɔnɔ. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka hali fiɲɛ sama mama bolo. E ka sabali bani, i bolo da i dusu kan. I sakɔ. I y'a mɛn? E k'i bolo da i dusu kan. I y'a faamu? A ka di ne ye k'a to ten. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya. Walayi. Ami, Ami. A bɛ cogo di? Ça va Dadi. Ko bɛ? Ne mana ye dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ lafiya n yɛrɛ ma dɔrɔn. Munna mun de b'i la? E mana ne ye i bɛ lafiya i yɛrɛ ma. Ee, a ma se ne ka fɛn fɔ. E yɛrɛ b'o dɔn. Ne ko e ni ne bɛnna ci min kan a ɲɛnabɔra ou bien a ma ɲɛnabɔ de? Ee, ne hakili b'i ka ci la koyi. N ma wari de sɔrɔ fɔlɔ. Ni wari sɔrɔ n b'a d'i ma. I ma wari de sɔrɔ fɔlɔ. N'i ye wari sɔrɔ i b'a di yan. E tɛ se k'a ɲɛnabɔ. Walayi, e tɛ se ka ne ka ci ɲɛnabɔ. Sɔrɔ ne ye nin fɛn ɲɛna bi, an filɛ a 2 semaines de la. Ka wata ganasi fila in maralen to e bolo so kɔnɔ yen. Walahi, ne ka ci tɛ ɲɛnabɔ. E ma tila olu la baloli la fɔlɔ ka se ne ka ci ɲɛnabɔli ma. Kuma dun tɛ yen. Ne ma min f'e ɲɛna n terimuso kan. O kuma tɛ yen. Ne ye kuma bɛɛ f'e ye Awa kan. Ne de jɛɲɔgɔn de don. E tɛ se ka dɔn ka tɛmɛ ne kan. Jogo foyi tɛ Awa ka ko la ne ma min f'e ye. N ye mun dogo i la? Ne ɲɛ b'a la, olu de ka di i ye ka tɛmɛ ne kan. Awɔ, kana kaba. Ne ɲɛ bɛ e ni ne ka nin ko in na cogoya min na, ne yɛrɛ bɛna se n ka ko kɛ cogo la. Komi e musow de ka di i ka tɛmɛ ne kan, i bɛ to n'olu ye so kɔnɔ yen nɔ. Ami, kana nin kuma fɔ sa. E yɛrɛ b'a dɔn, ne ni Awa ye ɲɔgɔn dɔn, o ka kɔrɔ ne ka dɔɔni. En plus, e terimuso de ye Awa ye. Ne nana k'a kɛ cogo sugu dɔ la sisan, a tɛna faamu. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ e ka ko ka di ne ye cogoya min na, Ala kelen pe de b'a dɔn. A ma se ne ka fɛn f'e ye o ko la. Wa e bɛ ka pressé fɛnɛ de. Sabali dɔrɔn, kɛnɛ ka ko ka nɔgɔn. Ale ye ne muso fɔlɔ, ni ne y'ale bila yɔrɔ min na, ale bɛ yen nɔ. Awa ka ko de ka gɛlɛn dɔɔni. O de kama n bɛ fɛ ka n banba ale kan sisan. N'i ye solution sɔrɔ ale la dɔrɔn, n b'ale labɔ, n b'e ladon k'e kɛ filanan ye. Kana dusu bila hakili la sa, sabali sa. Bi n b'e bila o kuma la koyi. E b'o kuma na, o ma daminɛ bi o. K'a tɛna bɔ, sisi tɛna bɔ. Ne ye muso de ye. Bi m'a to ne bɛ k'an sigi k'e de kɔnɔ. Sinon e kɔni b'a dɔn kɔni, ne ne ye muso, an bɛ comparer ni. U bɛ ne ni mun de cɛ? U tɛ ni kokajɛ cɛ, u tɛ ne ni parili cɛ, u tɛ ni fini ɲuman don cɛ, u bɛ ni mun de cɛ? N b'i ɲininka, n'a sɔrɔ u bɛ ne ni fɛn min cɛ, i k'o fɔ n ɲɛna kɛ. Ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. N tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. N'i bɛ min kɛ, o kɛ. N'o tɛ, n'i ye n kɔ don i la, fo ka min kɛ, an tɛ segin ɲɔgɔn ma tuguni. Ami. N'i ye e b'i musow to so ka na ne nɔfɛ yan nɔ, i b'a dɔn ko jɔda dɔ de bɛ ne la. E b'a dɔn ko jɔda dɔ de bɛ ne la. Nin bɛɛ fɔkun tɛ sa. Ne ye kuma f'e ɲɛna, kana dusu bila hakili ye. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ e ka ko ka di ye, nka ne bɛ ka siran Awa ɲɛ dɔɔni de. Awa ye mɔgɔ min, a ka misɛn, o ka a ka a ka a ka misɛn ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kan. Wa a ka kegun, fɛn ma kegun ka tɛmɛ a kan fɛnɛ. Ne ka solution de ɲini ale ka ko la. N'Awa nana bɔ a kalama k'a fɔ k'e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ, e yɛrɛ b'a dɔn o tɛ ko cɛ ɲuman ye. O de kama ne bɛ fɛ i ka sabali, i ka s'i dusu la. Et puis Awa bɛ ko faamu. Ami, an ka nin bɛɛ to yen nɔ. E bɛ ka pressé de, walahi. Sinon a tɛ mɛn, ne bɛna Awa furu sa ka bɔ yen nɔ. Muso filanan tɛ ne bolo koyi. E de bɛna kɛ ne ka muso filanan ye, ne ka suna ni farida. Wa ni ne y'e ta fɛnɛ, ne tɛna muso wɛrɛ ta tugun. Kana to k'i da k'i miiri nin ko ninnu na yɛrɛ. Ne kunkolo mana chauffer so kɔnɔ dɔrɔn, ne bɛ boli ka na e fɛ yan nɔ. Mɔgɔ min bɛ se ka ne lafiya, o ye kelen pe de. Bon, n'a fɔra e fɛnɛ bɛ ka nin kuma ninnu fɔ, i bɛ n jigila misɛnya dɛ. A ka di ne ye ka sabali, i ka s'i dusu la. Ne kunkolo chauffera, e bɛ boli ka na ne Ami de fɛ yan yɔrɔ. E m'a fɔ ten de ya? O ye tiɲɛ de ye. E b'a dɔn ne de bɛ e kunkolo lafiya. I bɛ mun kɔnɔ n'i tɛ n furu ka k'i muso ye? Awa labilali, a bɛ mun tiɲɛ ye? A bɛ mun de tiɲɛ e ye? Bolo min ye si don mun na, munna o bolo kelen b'a to a tɛ bɔ mɔɔ la? A fɔ dɔrɔn k'a ka furu dabila. Ne sigilen don k'i kɔnɔ de o. Hali n'a taara sini bɛɛ, n'i ko ko sini ko ka furu kɛ, ne bɛ sɔn. Ne y'i ka kuma faamu sa. E ka sabali. A tɛmɛ e sago min na k'i ye. N'o de ka di e kɔni, ne b'o kɛ. Ne ko an ka nin kuma bɛɛ to yen. Fɛn min ka di i ye, i y'a kɛ so kɔnɔ. E kɔni b'a dɔn, ni e ye ne wele k'i bɛ na, i b'a dɔn kɔni ne b'o préparer ka bila i ɲɛ. Ne ka lelale, ne ka suna ani farida, n ko musow bɛ ɲɔgɔn ye de. N'i ye muso ye dɔrɔn, i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye musoba ye. An tɛ don so kɔnɔ ko dɛ. Nse, i ka kɛnɛ? Ala k'aw balo, Ala ka barika da aw la, Ala ka kalan diya aw la. Ala ka barika don aw la. Ala k'an ta fanga d'aw ma. Se. Mama, ne kun dalen don so kɔnɔ. Ne kun tulo bɛ mankan misɛnnin dɔ la yan nɔ, mun de kun Eh, i ba tɛ tuguni ya? O muso in bɛ ne tɔɔrɔ cogo min na, Tɛnɛ bɛ ne tɔɔrɔ cogo min na, Tɛnɛ bɛ ne da don kuma la diɲɛ don o don. Tɛnɛ ɲɛ tana ye ne yɛrɛ lafiyalen sigilen de ye. Kana sɔn ka bɔ dɔrɔn k'an bila kuma la, ka sɔrɔ kuma nege tɛ n na. A b'a ka jugu sawa la, a tɛ dan a kelen ma dɛ, fo ka na a ka jugu sawa gɛrɛgɛrɛ yɛlɛ mɔgɔ fɛ. Mama, n'i y'a dan maa ma kɛ, hali maa tɛ fɛ aw ka kɛlɛ. Walayi. Mama, ko n'a fɔra ko n sinaya jara, ko fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ. E ni maa ka kɛlɛ o kɛlɛ la, ne bɛ k'a jateminɛ, i bɛ taa sɔrɔ e de jo t'a la. I fana n'i m'ale ka jisumani k'i koliji la, a man ɲi dɛ. Han, a barika Ala ye. E de bɛn'o fɔ ne ɲɛna bi. Han, e tɛ min kalama dɛ. N'i y'a dan Tɛnɛ kun ma, i bɛ k'a fɔ min ma ko ma dɛ, n'i y'a dan ma dɛ, i bɛ k'a fɔ min ma ko mɔgɔ ɲuman dɛ, n'i y'a dan o ma, e kun tɛ wolo yɛrɛ. Sabu ka d'a kan kabini ne ma furu fɔlɔ, nin bɛ ne kɔ fo ka na ne furu. Ne ye garijɛgɛ sɔrɔ cogo min na, e b'a dɔn wa? E b'a dɔn? Jugu sago ta tiɲɛnen bilalen n'i tenko jɔ fiyɛlɛ fɛ. E de bɛna fɔ ne ɲɛna ko ne ka i ba bonya. O tɛ? A bɛ min da ne kan, e t'o dɔn. Ne min bɛ kuma kɛnɛ ma dɛ, ne de ta bɛ yen. Nka ale ye jijukɔrɔ mɔgɔ de ye sa, k'i kin ka tila k'i fiyɛ k'a fɔ fana ko jeli kana bɔ. O fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛ na. E bɛ k'a kɛ cogo min, n'i m'a kun y'a kɛ ten, est ce que e tun bɛ furu ka fara A banna. A y'i ci ne ma do dɛ. A y'i ci ne ma. N jaabi kɛ. A y'i ci ne ma de ya. N'i b'i ka dangadenya la, ani i ka molobaliya n'i ka siritigɛlenya la, bi ta kɔ bi ta n'i nana nin kuma sugu fila fɔ, walahi n'i ma tasuma kale da i ɲɛna, i ka kuma ko tu. Dangaden bilalen, mɔgɔ lankolon. Ne kɔni tɛ ne k'e baara o, walayi. I tɛ 100 di yan. Eh, ah. 100 wala a bɛ n bolo. N t'a di bi, n t'a di sini. Taa i ba ɲuman bɛ yen. I yɛrɛ ɲuman maa dɛ. Taa maa fɛ yen, maa bɛ wari d'i ma. 100 b'a bolo, a b'a d'i ma. Ɲamɔgɔden, wuli ka bɔ a kɔrɔ. Wuli ka bɔ yan. Kuleden o. Dakala jago soso. Wala ni misala ye wululi la. Ɔ Zena ne fɛ sigi. Kadi waati ne m'a f'i ɲɛna ko wari bɛna ci ne ma, ne bɛ tila k'a di e ma. O ye mun ye tuguni? I bɛ tila k'a retrait kɛ n ka numéro la. Zeyi, dalankolon tɛ kuma si ye. Mariam. Wari dun? Wari kɔni tɛ ne kun yan nɔ ye Zena. Ne yɛrɛ bɛna o mun? Mɔgɔ bɛna wari kɛ mun ye? Noir. N bɛ dekodun kɛ. Zena, n jaabi kɛ. A lajɛ Zena. An bɛna taa yɔrɔ min na, an bɛna taa sortie de la. E de wa duuru in ci sisan. O ye mun sortie ye? O ye numéro inconnu ye. An bɛ sortie ye wa? Numéro kura ye. Zena, an bɛna wari in kɛ jumɛn ye? Mariam, ne bolo k'an bɛnna kan k'an ka wari fara ɲɔgɔn kan k'an ka taa appartement kan. Ɔ Mariam yɛrɛ min ye. Ɔ o don selen don e bɛn'i jɔ k'o ye mun sortie ye? N'a fɔra don min na e yɛrɛ de b'a fɔ k'an ka kɛ 5000 5000 ye wa? E bɛ sɔn ka kelen fɔ, Mariam yɛrɛ de tɛ ko kɔnɔ kuma si. E yɛrɛ ye ko min ju tigɛ, e bɛna tila tuguni k'a fɔ k'e bɛn'i bɔ an kɔrɔ ko la. Walima e bolo an bɛna wari in kɛ, e bolo k'an bɛna pari de kɛ wa? Maa dɔn ko cɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan, jeunes yɛrɛ dama bɛ fara ɲɔgɔn kan ka appartement nka musomaninw yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan ka appartement a bolo k'o ye jogo ɲuman de ye. Ala ka di, i bɛ se ka taa n'i ka megi ye, o tɛ problème ye o. N'i tɛ taa a fɔ k'i tɛ. O ye mun megi ye? Aa i kamalen kɛ, n'a ka di i bɛ se ka taa n'o ye. Aw ka kuma ka don sa. Ala ka kuma ɲuman d'aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw ka kuma ka don. Ne kɔni tɛna don a la. Ee malimatu kurani, ne t'a dɔn k'i changera sani dugu ka jɛ dɛ. Sinon kunna sini an ye kuma fɔ e de ko k'an ka wari kɛ 5000 5000 ye. Nka ne kun t'a dɔn ko appartement ko don dɛ. An b'o fɔ de. N'i tun b'o dɔn parce que a fɔr'i ɲɛna. E ka kuma ka don sa. E bolo k'an bɛna pari de kɛ wa? A ko n ma k'an bɛna taa sortie la, nka appartement ta kun ye jumɛn ye? Sortie ma bɔ sortie la koyi. O ma n'an taara sortie la an tɛ se ka segin ka taa an da appartement kɔnɔ. Non. An tɛ se ka dumuni dilan a kɔnɔ. Jamais, o tɛ se ka kɛ. E b'a dɔn fini bɛ fini na, n'an ko k'an b'a don so ka bɔ kuma bɛ k'a la. Donc n'i b'a appartement kɔnɔ fini b'i jɛ i b'a don ka bɔ jɔn bɛ n'i ɲininka ko i ye min fini sugu ye? Aw bɛ se ka taa o kɔfɛ, ne kɔni t'a la. Zena, yɔrɔ ne bɛ min dɔn nin ko in na, an ka Mariam to yen. Yɔrɔ ni ni mɔgɔ bɛ jɛ la, n'a bɛ k'a yɛrɛ fisaya i ma, i b'a ye k'a to yen nɔ. Ee n dɔgɔnin, a kɛra fama ye dɛ. Walayi, a kɛra ten koyi. Baasi t'i la kɔni? Baasi bɛrɛ tɛ n na. Ee, i ni mun selen don, mun bɛ yen? Ee a bɛ kɛ cogo di? Ɛɛ du in yɛrɛ nege tɛ ne na Ami. Walayi Ami ne sɔrɔlen don bi dɛ. Furu in nege foyi foyi tɛ ne la tuguni. N'i tɛ furu la k'i tɛ furu la, n'i bɛ furu la a n'a ko. Surtout a sinamusotigilama. Aa ne tɔɔrɔlen don bi ni soso kɔnɔ dɛ. A ma nɔgɔn. Ne yɛrɛ kun taara deli diɲɛ kɔnɔ ne ka kɛ sinamusotigi ye, walahi. Ne sinamuso in yɛrɛ kɛlen bɛ ka ko bɛɛ de da ne kan fo hɛrɛ. Ne b'a la yeli min kɛ ɲɛ la, kuma tɛ an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. O man di ne ni kun ye bi walahi. A bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. Ne yɛrɛ bɛ ne f'i ye, e ma ye ne fama ne ma. Ne bɛ n sinamuso in ye ɲɛ la, ani ko bɛɛ de ka taa ne ye. Yɔrɔ dɛ. N'an ma fɛɛrɛ kɛ ka sira don i kɔrɔ nin la, fɛn min tɛ fɛrɛ i cɛ ma. Ɔ, n'an fana m'o ko sigi sen kan, e fana mɛnna ka sɔrɔ e m'o fɔ o. E b'a dɔn ne ka fɛn bɛɛ ye e de ye. O ye tiɲɛ ye. Ne ka danaya bɛ mɔgɔ min kan diɲɛ in kɔnɔ, ani e tɛ, jɔn don? Ne ka fɛn bɛɛ ye e de ye kaban an ka dɔgɔ, an bɛ teriya la fo sisan. Fo bi. Ɔ, ne fana ma i cɛsiri o ko fɛ. I b'a dɔn ne tora ka bɔ sinamusotigi la, n'i bɛ to ka bɔ, a tɛ faamuya. Ayi, a tɛ faamu. Sɔɔni sɔɔni i bɛ ka bɔ, dɔ wɛrɛ na s'i ma. O ye tiɲɛ ye. Ɔ, nka e min bɛ yen nɔ, n'e kan ka nin kɛ ne sen ni ne bolo, ne fana tɛ ka kan bɔ, yɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ. Ayi, a ma nɔgɔn. Ɔ, an bɛ fɛn min kɛ sisan. Awɔ. N bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa nin ka se ka taa yɛrɛ k'a daga bɔ ne da la, walahi. F'i ka taa yɛrɛ so yɛrɛ de. E N ka se ka to cɛ in ka kɛ n kelen dɔrɔn ta ye, walahi. E b'a dɔn ne bɛ se min na, o ye kɔni. E bɛ ne Ami dɔn, ne ye muso min ye. N kɔni dalen don i la. N bɛ min f'i ɲɛna, i sinamuso in tɛ. An bɛ don da o da fɛ, an bɛ don a fɛ, a bɛ taa. Walahi. Da o la, i ka tigɛ o la, ne bɛ Ami de y'o f'i ɲɛna. Ayi, n kɔni dalen don i la sa. A bɛ taa sa. N dalen bi teriya tɛ o, kaban an ka dɔgɔ, an bɛ teriya la. An kilasi de ye nin ye. Walahi, n dalen don i la. Sabu ni yɛrɛ ko ne ma, ko ne Awa kun yɛrɛ ma, ko ne ka n cɛ di mɔgɔ ma, a bɛ se, a ni mɔgɔ min bɛ se ka si ka wuli ka sɔrɔ fɛn ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ n tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ fɔlɔ ma, o ye Ami. Ee, o de don. Sabu ne b'a dɔn e ni ne cɛ bɛ si so kelen Fosi tɛ bɔ a la. ka da dilan kelen kan ka Ee, foyi. O taara ɲɔgɔn dɔn bi yan. Walahi. E ni b'an ka dɔgɔ. Ne dalen kɔni don O i la. sigaw b'i la pewu. N'o kɔni A sera to ka ma. kɛ, a bɛ diya ne ye dɛ. N'i ka to ma. Ne karamɔgɔ dɔ bɛ yen. N bɛna ci ɲɛfɔ. A fɔ a ye. N'a bɛnna da o da min ma. N'o ye fɔ, ayi, i sigi o la. E ko ko N b'a dilan dɔrɔn ka n'a d'i ma. E n terinin. A dan ye dɔrɔn a ka se cɛ kɔnɔ. N'a sera a kɔnɔ, diɲɛ don o don baroni. A bɛ taa ni mɔgɔ t'a fɔ a ye k'a ka taa. N terinin, Ala ka barika don i la. N b'a kɛ. Ne tɛ. Ni n kɔni nana furamugu in d'i ma dɔrɔn, a k'a kɛcogo la dɛ. N b'a kɛ. A banna. Walahi, n b'a kɛ. Furamugu nali de ka gɛlɛn. I a bɛ taa. Dusukasi ni sɔnja min bɛ ne la ka n sigi so kɔnɔ bi, o dɔrɔn de don. A bɛ dɔn i la yɛrɛ. E An cɛ kɛra in sababu ye ka fana. cɛ in nege bɛɛ de bɔ ne na. E cɛ in filɛ Awa. A bɛ pari. A mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, bɛɛ de b'i jɔ k'a tatɔ la lajɛ. N'i ye cɛ dagabana sɔrɔ, i tɛ sɛgɛn. Yɔrɔ kɔni n'i cɛ i bɛ pari, e de kɔni b'i cɛsiri jara kɛ kɛmɛ ye dɛ. N'o tɛ ne ɲɛ bɛ nin na cogo min na. Aa, a fɛlen don dɛ. A fɛlen don. Mais an bɛ ko in ɲɛɲini. A to ma. An teri, ne I da i ka sunɔgɔ i siso kɔnɔ, i ko foyi ma kɛ. A to ma, ne Ami bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ. I ko ten. N'Ala sɔnna a ma. Ɔ, ne kɔni I tigɛra n na. Walahi, n ma tigɛ. A banna. N ma tigɛ la. E san joli joli teriya. Ɔn. Walahi, n ma O tɛ tigɛ la. bi ko ye dɛ. Bɔra i tɛ bɔ n jigi kɔrɔ. Ayi, o kɔni o to yen pewu. Jigi wɛrɛ foyi t'i la diɲɛ kɔnɔ ni ne tɛ. N y'a mɛn. N bɛ to i jigiya la fo ka taa fɔ min kɛra.